Klesu manabo otiteme dugula ko akadogo ade tete dugula ko akabo usiratigala nansi la jemuka ka adamine maliko no fagase maliko ka dugubo dugumisimono fagase togo dawma Shirifla TV kanumbabe yuro amejo au kelengel na dala ka ufu so mafolila ka fola ka kishi ke an au blajere ka klehere di blajene mo ka ira ka fo bi ode ala musa ye octobre club bisaba sama flane mo wani nduru do so maduna jemuka ni ye andondo yo o konnana ka oblaje ne foka walnyando aka kanu ane aka dana ko tiga batalla kadda onga sangana watibe na manya ka fo diliko o blaka gele dongene nyangai ni ya nsigito ye jemukanka jemugami benyana maya kada metene katati alamsa 10h 11h stratigala ni ye andondo bi jemuka konnana ana ta fieni bo ansengoro kasangani yafma bala tezara mauka sporti ni obetalike te premier gali zare na mome ana oforo jango kasiga faru wala kasura kadu jemga ko nana temo amona gani dey abe mi wuli tasuma ka mon père mali bebe ni lele bara ni infusé ka jikala ka ke teka unele Tiens, mon père, allez, moi, au diva. Te Zara. Mon père, on peut pas que les Nazaré. Ah, il y a comment va. Et il doit la surprise qui est le droit. Ah, bien. Ah, Mangani. Ah, c'est un moyen de te contact. Te Zara. Te au catédé. Abissa, abissa, babo. Il te aurait bénéficié. Ah, il y a de la poêle cassée qui est là. Quel gros. Ouais, mais pas infusé de mire. Même bien, il y a que quoi. Appelez-moi ou à on est dédié. Tokate, la hiza bole me fele fe. Ngade. Jama jara kadua ke tezarai. Makele ngadanga mena budoji. Allah farafidenu jara kadua ke tezarai. Makele ngadanga mena budoji. Allah. ko jama jena ka do ke tezara yi ma kelen ka danga be munekela ay o te fengila de ola ni moni adento ye bi jemuka ma kelen jemuka ndo ba o jiri muso aseme kregela bi jiri muso abena fo ale masika taje soro ka ka aka bulfengono ningoi jili muso semi kregela bi amedoge ala kabla jine no ya ola nene au anaje ka jimga ngon nganyo mvebi kadoge jili muso go sewe femi ya balika na bi chuko mina ono ya ba dal masayi o kasika no ya te na bashi konte anikuna ola nambura tizara la mimbe talike yef mabala anga panka yugo ka amfari wala doni chango mimi mfo yeso madaina onkelendo ni ma wala faka washi doni kasiga dokuna fonu gafe ko nana adola ateno wala mita Mohamed Kane ko shite mala ni ya atakalage ale koni ala rahina ayrala bi dale masaka wele sera amako sebe amedo ke aye ani alsama flobela jeni na ha domli ko shite mala anaje ka doni lage ula oba to ngala be won sabati ka shoro ba do kuno foni gafe ko nana Shite mala anga nyuma ya unge Shite mala anga nyuma ya unge Shite mala
sayadu taunto sayadu gelema abi mogo go sayadu taunto sayadu gelema abi diego sayadu taunto sayadu gelema koshiki mala anganyo mayonge kajumo mato ati wati ni bo sayabi tawni ami mo manasoro ati wati ni bo sayade baba ami die wati manasoro ati wati ni bo sayade baba ami wari manasoro ati wati ni bo sayade baba koshiki mala Shiki mala, anga sebe waleke. Koshiki mala, anga juguma waleto. Koshiki mala, anga nyongoto nyoto. Koshiki mala, anga nyonjugo yaoto. Koshiki mala, teri. Ajumato Shite mola neba ohe shite mola tere angala bayini ai shite mola tere anganyuma yonge kajumato angajumato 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 neba Shite mogola anga nyumake kajumato bawo manivi bela jene laba dogumila usigatika la aunganga nyumade ke kajumato jango domina ni dali masaka wele bisa omo ukasro awni jiya farachogo onyame ko sebe ola ameje ka do ke anyiraye laba ngo nyumana omi dogome ambela jene na alaka antaka nyumayi alaka awni jiya farachogo nya munu yira ya onko dali masaka welela bada dali alaka onoya obela jineye antane walitaw ufuna de bato ina fa to mena bije muka makile jemuka no bawo jere muso taji masika solo ka aleka bolfe ngono ne gongo aga fereke aga sabrado nyini minga girija onko akasiga tama yonku kana abena fo aywa bazite wala kuna vodin bara ni nyu jaso mimetalike jamana ka fasire ni ode esori ye no uta ninyata mimetalike oka kuna fondi jekulu la redaction oluka noblado kasangani oka biboli namduna akono akomi metalike mari jamana wul masire tabao oluka la magalamago ye akoni ngara sababu kasika majugu nunu chama ni kene karaba bawo ni atagalage do franje temene konnana wul masire tabao kabeni oka la magalamago ye segu marabulo kono okone sera ka kesababu kasika baga chama de indaragi majugu nunu na nu metajo baga keme kononton ani shegi bonyongola ni ya franyonga mishiu bawo ani sagao konu bela jeni indaragi kabo jugo bolo dine famuko jugo maukodo munu na me grande sigi ondala ni kalaba kamau
ko fo to no me kabo obulu akoni ataka lagi ni ke wali nkonu ngele ulmasira tabawo yo usimfani michinu ye katani aye marakala dugu konnana kasiga ta di marakala baba kuma na mani obe a prefe kofo akone kera yaf mabala nusonja kuna na ba mimbe talike baga marala wala machama ikoni ye akano ka yekeneka wala sa kasiga ta lageni ulutabe Allah mimbe talike eta major general des armées la akoni aye ayira kafo bara ngone ngara nchola ta mimbe talike baga docteur la vétérinaire kasi baga marala mo eleveru dugutiyu fakasi mabacha mama bela jene yira keneka wala sa kasiga ta ke ni koba insirayi kibara okoni ya asebenje ka fo masiri tabaw ukala magala ka sangani ukabara keli ye ofe otagoro klemwa ani wulun vlade okoni ye kibara soroni galaba kabara embroda kanyeshi yoro mami betaleke musa were lani obe nyono cercle konna na segumara bulo kono odese enfe okoni seraka ye dine famu chogojugo mawo ochamaka daga yoro oflemro jeni ka da kolonchi labana ka kesibabu kasika ma chamamne ne kuma obulu mana manusmola ne betaleke civilula ka olu kanabla fakasi uka keleke fen chamamo ka o ntarake ka bo ola o hukumu ke konna na mimbe talike yaf mabala ul masiri tabawla o labana ka la magala wa fana ke alibi mimbe talike yoro la mimbe talike tolaji ani tikere mala ni olube nampala fe alibi segu marabulo konna yevana mimbe talike jatigale ke bawo o dagawra fla bonyongo kume ul masiri tabaw o kon yito sane dogu che ka sosulike ka ore ngoni aflemronchi ni ka dakoronchi état major des armées ko okonebe anyini alibi jamafe anaka basiki karamoy janko kasiga alibi anse koni andamara mingi ko sugo ke wala sa kasiga jugununu kono bon anse ngoro oka kuno fondi jekulu la rédaction ale de karamu kala shu dabaji la ka fasiri ka beni esor ka bi boli yi ni obena bi alamisa doma nani esor blami metalike kanabla la ana ojaso kanabla obe enepana odekofo nani enepana ta eba ye kafo kibara koni akoni ke meka brolo mine ba mi metalike tajidoni mobile bleble doni obe talike sterna ko anake ni okunga ngamuto de do maufe nga ko kasangani kati gendarmerie uluka bara nyadon ye o seraka siterni katiga da aka ani akono fembela jini Sega Traoré ale kalamukala shu dabajila ayo no black ayo ayira ka fo kasangani wol masir tabaw olu ka bara uyi akoni kala yayi sereka kesbabu kasega tajidu ni siternu kabo yaf mabala sori bugu ani neglache kasega chama koni kishi kabo janvaju mau olu ka janvaju ke walumu ako ni atalaga oyoro yemini katire che kilo biduro bonyonko do urisa tigala kasangani wati kelenyi mwana mina jimanye mau kasangani uronsita bawo ka baro yobalaka kishi takanyeshi siternu mo janko okasiga se oserola ayere ka fo siterni kilene balla ka tunute sanu duguche mama ke alaye ka donga fo atame fami ngoni fe onongo ni fe akera kabako kui usela tigala nyinu ngoni nundona onongo ni fe ka donga fo yalo siterni interafiane fe watari aballa ka tunude usela tigala ayere ka fo siterni ngunde akumaila mana ka bo atawrola katani ayero dola kati dondala ninga laba kata akono femble bila jeni ko ngela makabo akono donc usela tigala ni ata kalage gendarme oka pris le temps de surveillance et d'intervention de la gendarmerie mimbe katika ofi ale konisela kata tigada yaf mabala siterni ko fole inka kayira kasura ka fo okoni name akono femble jeni kekene mafengi ni ataji bila jeni yelemani onongo ni na mi ngoni sorola yaf mabala o yi okoni isalu baw gendarme la kaw onongo ni fe o yetiga da aka kamina ka jo nga ayira ka fo atara soro mobile bukoni akonna fe ukoni ye abeyela makake bidon ani gazolo konana o korofo seventia la baw mi metalike otoko claim wono kono ndonla ni obekunu kofo kati baba komanda préfet Aruna Jara ayiraye asembo akonokoro ulasa kasika ta shira ke ko kamba unyaye shangilo ko fsanya meshe njamaye urusiga tigala ale konsere asera ka koloshika ira kafo mi mfora oyetoro tigaye ajia me baw siterni ngoni nkumu yela mamme kata fa refe atara soro 23
bidon o bishegini kono to bonyo ngobla jene kono fa me kabla ka fara barkonta ani duru kan ko bla jene fa mobili bayin konna tajila ni ka laba ka adogo magazine do konote ko mabese ya ma nyinga ka fo yola no watina niye ni ke kuma yoba kuma na mina janga ko ndo mbela jene wuli me ka jo o se nunguka jango kasiga doni so ka ke bulma fa ngona kata na songo nyini yola niye ni ke wali ke kuma yoba ho sirata ya konna o koni sira ka tiga da aka kasangani gendarmerie ka uluka wulika jo yi kati konnana siaga Traoré aleka fasiridu kato alibi o independent kelen konnana ka ta alibi taji ko buna kunka ameta kulukuru ka ofi ko yemfara mi betale ke taji fere yoro dolani o station service de kofo jamana nyama koni o ye yaf mabala o datugu jamana nyama ka baraka yoro membeni o direction régionale du commerce et de la concurrence ye kulukuru ka ofi o koni ye yoro kofo le datugu ka sobo ke femi ye o de taji de malalame o bolo ni nga shoro ka banka fere o saratigala o koni dedanga na melo o ka DRCC mi me kulukuru ka ofi o labana kata station kofo le ngoni ka adatugo ka negeke adawla bawo ni atagalage kumani kuma ukone be wule ka dugu bulonjo ko nana madama tajifero ko nana kasiga taki siraye bara uke chokola nasoro do farante tromonyoka wala mani do bante tajifero mo ka amine ka blayi ka sikuta jiti ushatikala kasangani ukala magala yo kulukuru ko nana mimbe talike direction régionale du commerce et de la concurrence fait kulukuru ka ofi utarabo ni tajifero nka mi ko nana ukeme ka taji koni adugo ka ne ka yira ka fo ko tajite olubulu na sega sega labana ka yira ka fo taji koni ni tajite fly keleme obulu bawo a chamade sozo me obulu amara kunye munde yi ore donte mafe yala amara kunye ni ka laba ka fere so na so ngame nka chawa wala ma amara kunye yi ka siga de makondo ja alaka do fara de makondo nga sega kawa odunde kewali osiratigala ayira kafo oye kewale mimbi shara soso ni kalaba ka jamana yere kasiga jamana sige asinzabara ka ba oni jamana kono don jan ola oye kewale mitebe ode ato onongo ni fe okoni ye ayira kafo tajifere were ko folen akada tugu bawo anakunte tajifere jamana kono don mo shaga Traoré albiko kele aleka fasirido ani salo kabo yafma bala independant kono kasangani oka biboli nanye indépendant bla mimbe talike nouvelle horizon nyedankura anye ojaso nanye ojaso mimbe talike awa Shaudu Traoré aleka fasirido ayi kalamkala shu dabajira de akumana ako wala sa kasangani yaf mabala kasiga no dake jamana kono don ye taju soroli la baw adongonte mala ko indamne biche negeta kangala abla kangala okelendo mana mano smolo mi talike civil la odube kle ka odama kashi ni gol masiri tabado ka kewalo ye taji fere yoro la manu kuma dore bala kafara o kan fote ka bo ola o siratigala wala sa kasika fere soro ola jamana nyama ko ni kunu o ye shara kurata ka ira ka fo finitigla ka olu kataji fere yoro unabo kabla adamo ndo ni kalaba kasika olubo mana mano smolo chela we ayira ka fo wala sa kasika nani basigi wa ani akaja ikadobo jama jole okundamana bawo mimbe talike nyongo sama bon senga bon kunka ulo masiri tabawo ani mana mnusmo ni nyonche taji fere ko wero la ko edamne ni biche do bala kafara amanga ani afrufuruka fente kabo ala ulo masiri tabawo munu be blakata yaf mabala ko bla anono ni ka barake basigi ani ben konana ulo do de be laba kanyina oka barake tako ni kata oka yaf mabala teni tigya irai ubenyina ka fo teni mimbe obolo ode jama kondo ye ado olayi marama fami mbe obolo okelenu jama kondo ne be laba ko sanka di omo ko do de be laba kata nyina oko ko bla chiwela la ochinte mina ore keme yaf mabala ke wale yemi ni jama kondo chama koni ye adamu kulugoya kanyeshini oyi usatikala jamana nyama ka sangane oka bara oyi ani jamana basili hakilla mimbe ola okoni ye yaf mabala communiquer ke kunu kayira kafo mimbe talike yaf mabala ul masiri tabaw oye taji fere yoro do koni suganti wala sa uluka sigata yaf mabala uka taju osan oyoro lai kibara ngoni kera ka benu kuno arabado ne ye otokolo claim ngoni kono ton ayira kafo wala sa ul masiri tabaw lakna
tigila mo o bla jeni na sigata o kata ju san o na fo oye o ka nyema wo fe ni galaba ka yira ka fo ni atemena o kan wol masiri taba mi mana soro kokura mana no small civil chela ka fo ke eta ye fenwere ye ke ebe aranjo ina fo toba jo chogomina bawo ko au kata ji fere yoro o bo me kabla adama ni ke wale nke kunye miye ode ka siga dobo furugu ani nyongo sama la mimbeta wol masiri taba ni mana no small nyonche dugu jago ngwani ta taji fere yoro konana awa Shaidu Traoré aleka fasirido anye mi salo kabo iya famia bala Nouvel Horizon nyeda nkura o konana kasangani oka biboli nanye Nouvel Horizon nanyo bla mi metalike sorde magola ana ojaso nanye sorde makota Ameto alibi jamana kunganko konana mi metalike ordre des médecins du Mali a ako nuwatla bayna okoni ganga ngoshi ka wole da kanyeshi jamana nyema omo kerenga nyama jamana gouvernement côté galé mi metalike général de division Ablaye Maigala ode siratigala la wole kunye miye ode uya yira kafo deme kasi kake agaja ka songo yake kenyati la moyi mana minani ube tajiko hamina jango ni donu sur la katoni oluka bulma fonkono ukasiga osinfa kata manevu ni kishi uye ayira kafo kasangani gelaya yemimbe ni watla bayina tajiko buna kunka ni odogonde mala ko akone kemes babu ka garando machama sina kasangani barayota gelaya uye bawutaji asurale amano ako Russia tigala ni ataka lagi Kenya tigala mo olu jora kabo ko sebe ala tako fe manivu ni kishilila odesira tigala ofana be oseni odamaira la ko inani bitie o masigifio ubala ka fero de tige wala sa barami nkala fame ulani obetaleke manivu ni kishilila kasiga osekono odamaira ke ola osira tigala kunu kerengana mi sigile me ochuala no obetaleke Conseil national de l'ordre des médecins du Mali la akoni ayira ka fo oluye obe osekono odamaira la ana fo jama baraka yoro chama wala sa kasika no watla bayina bara ke ko nyuma ke kanyeshi jamana kono domo madama manivunga ni kisile minye oluka bara fambayi osiratigala akoni yeme kafo na manya kafo mawde betejo arana wala sa kasika doni soro kake uka bulma fon kono uka nyema ba ni metalike Conseil national de l'ordre des médecins du Mali la okoni ye gangango shika wole da kanyeshi jamana gouvernement côté galema kagira kafo ni abisiga ke kaso nogoke kanyeshi kini tila mogomo kumana minani otame ojo kagira kafo angone kene barakela ye madamani o siga ni ka obunati bawo iba sura kafo gafe dobe abulo mimbe o bara wesebenja ni osebenjera be o kasiga sonogo yake oyi wala sa akadoni sura kage bulma fengo no ka senfa kata barakela ni obe kene yakofo bawo mayirika ode tama sigemeka o makono wala sa kasiga ta manivu ni kishi kusiratigala okuna yira kafo Conseil national de l'ordre des médecins du Mali au cas deme ate kotige kanyeshi franjiga fanga maumo wala sa kasiga odeme ni watla bayina barami ni obe ala janko beni basigi jamna kondo bla jeneka la shabe mina obaro kasiga sabati Maimuna Dumbia aleka fasirido ansira kami salo kabo sorde moko kono kasangani oka biboliye ofuna besonga dansigi bi kuna funa brada bawo dombe ngana odeshi mancha setu bita ode makele mbara yi anjela kaminza lo ka benini ye kuna funa brada kuna ode ni ye amese kata yaf mabala technician fanve tezara kunflana aiwa utake Lipton zara isa bawo Lipton ode kadinyo ko so benti inyo so ka obla ngono lala ona kan lege anga so ka do jem kan to konana Une tezarade ka Kenya ani lafiya sabati bela jele farkolola akadiko jugu Nimebia garan barobe nyaga wa bela jele nyeda be wala nu ye lemi kabantoron bela jele men ni sodia niko John Starire mais aura kumara chansa ne de Stari ne kadi wa meduminu timia de les araye ne kadi demisanu ye wa mokokorobaw krebete ka autone minina abaw kolo sigi ka o modia o de ato ne kadi demisanu yo kosebe aw yere fe jumeni kadi ani jumeni binanchenya
ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de stari Maiko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feere yɔrɔ bɛɛ Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye Zara o kɔni min fui an kɔngɔ kɔni fame alaya ka damine te Zara min bɛ tari kɛ TNS mɔnɔzi Zara o yɛrɛ de ka di n ye kosɛbɛ ka fara o kan n y'a fama b'a la Cornebefu Zara mɔnɔ lɔgɔti Zara Lipton Zara nɔnɔmugu Zara wa a kɛmɛ Zara ko da ye kolon kɔni a sɛbɛkɔrɔ wasamɛ ka kalombo anw da ni ye nin dɔɔni kɛ e da e yɛrɛ n'a dɔn k'a fɔ ko min fɔtɔ don o de don o siratigɛ la an b'o fɔ ko waliɲuman dɔn baw olu de b'a la k'anw dɛmɛ jɛmukan ye a jukɔrɔ dondoli la k'o fɔ ko waliɲuman dɔn n'a ma ɲɛ k'a fɔ kunnafoni bala an kɔni ye o bila nin yɔrɔ in na an bɛ se ka don jɛmukan tɔ kɔnɔna na cogo min na ka se ka a maana o la an bɛ taa sugu kɔnɔna na waati ni a cogoya kama kuma ni kuma an bɛ to ka wuli ka don sugu kɔnɔnaw na ka se ka taa sugu lahala dɔ kuma dɔ la ka sanga ni fɛn dɔw ye an bɛ ɲɛsin minnu ma o siratigɛ la min bɛ tali kɛ jelimuso Lala Kuyate ni a ka Yafumabala Jatala o wulila ka don dɔgɔ sugu kɔnɔna na ka taa kurubaga feerelaw olu kɔni ɲininka bawo n y'a dɔn kurubaga olu ye an denw de ta ye ganaw olu olu jasiri me gosebe kurubaga ko ina ola sugu kɔnɔna na kurubaga ko la hala min ma ye ala Lala Kuyate ani aka Jatala aya sama mina an ka dɔɔni lagɛ o la an ka sɔrɔ ka sigi kana kokura ni fɛn ye kurubaga de ganaw ka fɛn sɛnɛlen don Sikaso mara la Mali kɔnɔ ni kurubaga ɲɔgɔn sɛnɛkɛfɛn saniyalen tɛ yen engrais tɛ k'a la produimafɛn tɛ don a la foyi an b'a sɛnɛ ni jiri nɔgɔ dɔrɔn de wa sɛnɛ bɛ daminɛ ni kurubaga ye a bɛ laban ni kurubaga ye anw b'a dɔn depuis mai kalo tile fɔlɔ wa samiya kalo wɔɔrɔ an b'o k'a baara la n'a samiya banna pewu suman bɛɛ bannen kɔ pewu an bɛ sɔrɔ k'a bɔ ka Bamakɔ magɛ ni tiɲɛ na ni bila la k'u place la maliyɛnw bolo bi a nafa ka bon kosɛbɛ kurubaga kɛra fɛn ye Ganadugu kɔnɔ bi Mali yɛrɛ yɔrɔ bɛɛ kɔnɔ bi hali mɔgɔw bi na yan nɔ ka na kurubaga sa k'a bila ka taa kɔ ka taa di u ka mɔgɔw ma ko kurubaga bɛ mun ɲa dɔw ko kurubaga bɛ mun ɲa bana caman bɛ adamaden fari la kurubaga b'a kɛnɛya bana caman b'a de kurubaga b'a kɛnɛya mais kurubaga si saba de don a bɛ ɲini ka 4 yɛrɛ bɔ bi mais kelen b'a la ye o de nafa ka bon ni tɔ bɛɛ ye o y'a bana furakɛyɔrɔ de wa an b'a fɔ o ma ko sikɔrɔ tɔ ninnu kɔni ye sikura mais sikɔrɔ o nafa ka bon ni tɔ nin bɛɛ ye gɛlɛya min y'an ka kɛse fɔlɔ n'i y'a fɔ mobili ko an bila an ka su dɔɔrɔ kɛ ɲɛ na n'a ma mobili sɔrɔ remorque ko don an bɛ na o la n'an nana kurubaga bɔra kelen o bɔra kɛ an bɛ 400 sara kunkɔrɔ kɛnɛ yan o tuma o b'a jira ko gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ an bolo a kura siniba dɔ nana ne ɲɔsɛ o sala a san 3 le ye ɲinan ye ne ba kurubaga ye joli ye ne ko n ko a kilo n ko 25 ne ba a bɛ mun nafa ɲa ne ko siniba cɛ mɔ nka bɛ min nafa min ɲa a bɛ bɛlɛgɔrɔni furakɛ a bɛ jabati furakɛ a bɛ tension furakɛ a bɛ namara min bɛ mɔgɔ kɔnɔ a b'o furakɛ Ganamuso mɛ min fɔ ye a bɛ nin bɛɛ furakɛ ayiwa baasi tɛ nin kɔni bɛ min fɔ ye an minnu bɛ bɔ togodaw la kurubaga an y'o sidɔn kosɛbɛ bawo an yɛrɛ denmisɛnnin ma bɛ min fɔ ye an ye caman kɔni k'a la bawo a bɛ sɛnɛ anw fɛ n'i ye kurubaga lajɛ a y'a fɔ cogo min na Sikaso région kɔnɔna na ganaw de kɛn bɛ ka o yɛrɛ kɛ a tigi ye kɛ ɲɔgɔn tɛ maa bɛ se ka sɛnɛ ko fɔ senufo ye wa maa dama Sikaso marabolo kɔnɔna na ni Ganamuso sigilen bɛ ko k'a fɔ ko ganaw ta don ɲɔgɔn tɛ anw yɛrɛ an ye dɔɔnin sɛnɛ a la an ye dɔɔnin sɛnɛ a la Sikaso Yiringasokaw fɛ yen kɔni wa ka di kosɛbɛ a y'a fɔ cogo min na ninnu ye anw ka dumunifɛnw de ye engrais tɛ kɛ a la foyi tɛ kɛ a la wa fɛn min don nafa caman de bɛ sɔrɔ a la n'i y'a dun bawo bana caman de bɛ an ka musokɔrɔba fɔ cogo min na a bɛ olu furakɛ madama kɔnɔbana caman bɛ yen kurubaga n'i nɔrɔla a la a dɔw la i bɛ a nafa ye
nga adola bo do ba atatimia fe ado ke fando be ibu du umatimu nga iba soro na fambe ibe na fambe soro ula ode kabo kasbani katemani atimia yi ula kuruba ko ne amunu mbebo so onte akora fo mayi ba o memi mfuyi ni amona ni onga kude do anjere kuma beni ye a balabala na amona fa ibe doni duko ka be jufala ka bokata so ko fe ka to woro ko be famu ka soro sikana wala ame illa la biate fo ko sevet alibi nga ane amakla nyona de osugile ngondana jelimuso alabana kata baronyonke tige firla do fanayi mbe tayke armatugula tugula nunu be fana tanake ganawe ko kurawa wala ayi doni sura kasama awma ula tiga ko buna kunga nene aw anga jenka don nage ula ko kura ka siwa ka nyon sura ko kura bon tiga ma akanga tiga kan non don parce que ni salon la je salon gara ni nay parce que salon semaine tiga kemeni bisegi kemeni bi oroke mais nyina semaine amateme kemeni muhanka clément bolem la jigira kana tugu kemeni yorula o me bi avec kemeni muhan yorula sa ba mi me abi wanga jamana taw ba me kalte flarido min se ka kusebe amodi kemeni binan dobe kemeni bisaba dobe kemeni muka men be san kusebe na bo tike tiku be mbara ore ga non don chama kemeni muka sa ntado ni lala nye de mayo kusebe chesi mega nyishi femi ma ode fe nef mambai jalla ka fenge ka fara kulu wala ka ita ni bege ka baga se kana ma chanyi nga ula aiwa ni ngoni meka image ko ndage eba ye ofemi ngoni mbe che ko ni na akoro ode anda fambe so ngbo ngosibe boku ekulu la ka chama sigi mesa kumbana oba faka don fana yoro ofana so ngji me warma asoko yelade amata ko fo mayo bela jene ya shido tege masoro alanga amemi mvuyi saonsa abesene abesanka ba abedunga ba nga tege masoro ala ani ngera barai ngabe fam ni fenka di adola atigi debe chaya nga mata faka erege atigi kele nyo ndebla jene ya don shoko ne feme be shola kinati ya mo ere chama fo anyola sho na famba de ba dununa vitamin ba de bala na obela tigi kele masiga sura ala nego ntenda dogo akadinye de surtout ni ya atobi ka studio doni yele ko ke aka ali sekura jabane don na sa ko yele ka fara studio nga memi mfuyi fonetika binda ko naje akadi na fa bala dengunye anga su ngongoi alibi ola ami to yafuma bala anga rubrique société konna na sananga se Kenya tikira mogoma ama kunda no wati na Burkina Faso ka meme tali ke bogo daga glana onla ni anga yi munu sige me anchwalai aruna ba ani lasini sidibi wula kasi ambalaka doma munu ngoni kemeka bogo daga glan ta chienye ninga laba ka bado alla ka ningura fie alla ka sangane bara kechoga nyuma ye baw olu ye feunde ye munu anafanka bo ba ye ka fo adola mama ko tejo fenwere la ka faraka wala saka glan baw abla jene be sura an feya e bisuko o glan adola ka sura gele abama sura ola donc olu na me ota ka ningura fie ola ka sura o ya ta chien o koni wula ka se omo wala sa ka sika masalano oye bara inke choya uka ola ane au ande jien ka donnege ola ka soroka na imbara nkeni anu gufe ni kanu ka bara anu tura amba una faudi no fe awula ka sora kono le na fa be basi e wala fe mi kono ka mo akono na fa ba kono me bara kono bara yiri mana do ni fana atike ni daga ye me abora afe wala note ama nige fensoro kayilima ka ken nige fenye ale bogo kele no me amba modelu le bilima modelu mi tumbe ka koro hakilo yirima na ka modelu wero feraka kuma abey bogo yo note gida ka be bogolo usuna ndaga bogolo pode fleru bogolo
hala furune abe bogole me a togo bidana a baro bidana asetu be dumuni kenan be abe bogoy me baro modelu tikili bo gere ko ni ka bo bara bera anga ni bara ni kono gere ya mi yere be an fa ya basi watu yeli mana yalo bogotu ni soro damina ka ko bi bogotu ratuguni do fala isansika mo shiti saka ta kongora bi ka ta bogo nyin tuna kana mo bi le bi nanaye mo saka ta kongora bi ka ta logo nyin tuna kana mo bi le bi nanaye donc mo bi nanaye ni ay do fere bara gere ke an fe et puis dugu fana dugu boyena yo ga mena atumi logo soro be kala luye logo bi soro la fa ka ta bo ko wore la kana fini awma o degu be degu flana san ke bari ya degu be bo fana bi soro jamana taburo le fe o le yake ko insécurité ni kwani kéré la ay bere ya do sani fere yoro la mais o fana pora die taburo le la bo wati ni na wati nyama loni be ya lo dunon bi bo kofe kana nga mina misenu san haya bo sisa dunan kwante me an yere damo an kwani yere damo aminyo ho nyana gwera deme na o fana gwera ya don na anfe nya fa chama bara bise numuya na numuya ni amake komu bara dolo bade anga buruju bara lo an wala kana suran fakela mbamso bake anga fake olubi daba odla muso olubi bogo bara ke donc comme anu muso e anu continue bogo bara li na fami bara na fa chama bara parce que ni mo ni mankene wajibu ba fi wa wo flado foko ati de nege dara ko fo bogo dara o ikele na fa kele ndoye ni muso furula jidara busan abaka ji premier doara ko ba mi baraka do furula fa o flaye uslan dara bisan bashi dara bisan bon ali mo jigira e doso o na fla dara le sampe ka doso doara ka so ka dindingera donc ça va na fa chama bara ami do awleke jamana bi taboro mikani ya rabbi ala ka taboro ne ala ka jamana basigi ni jamana basigida anu bola barakelaw anga here libara jamana bi pika minati wole boni bi ambela jenika na amitla tuguni ka ala tando basigi ayere dama mi nyogo nyaji kera mali bina wusuna ndaka sa ivali bina sanfe Niger telewa olu bina do sanfe donc o yere fana tla ka kama jigi tugu baye Cherla ameje ka do ke imako isa midiri ko de fu ni sanya mina ka ba adola kalo jate o de bitunu bawo ni ye korofo no ngoni ta ka lage o be bara ina o ya soro chen o dawo sera gere munum ma ni o be talike dugu bunya folo kata bugo ta kana folo ibisiga sure bo kesi nanga bifa bolfe nde ta fendo ko ni o de taji on ko o gele ya faka se lakana balya ameje ka do de ke ka andama kashi setike alala omi yafuma bala asebe alede kunu fa hakunu kasiga nungo imbala jini dagabo anga jamana undala chogo mena beni basikana ama anseme o setik alala kado nyine afe chogo mena anga siga nyina kuyunko kasobo ke beni basigi naliyi fanjira kasiga anga la kali do folo ka foko ni sanya ngmako ni ngumala kake o sebe alade yi ame anyine alafe alaka nani basigi alaka nani beni alaka nani kiliya yi chogo mena jamana nunu o kasika bo ni degu nunu konana nonte anyere bora ka yisisa bara mi ngoni beke ofe ni obetaleke anyere ka ifem baile manina bo de beta ofe ka bayele ma ka ke jifien amunu ye to dara ka yi anu jifien shido nonte ni boya seneke rola klegan fe ibi shi jifien mo basoro jisma meki kono duguma fama jeni wile da soro fiama ji asma me ko sebe anyo shido nchaw ka fa ofana ka ba ye ka fo obi furno ofana gla bogola obe podi fleur ofana gla bogola obe asetu gla bogola onu chama be ali nyinti a bogola ma e ba ye ka fo nu
ye an ka fɛnw ye an kan ka se ka ba don min na donc mɔgɔ minnu bɛ a baara la bi ni degun ni gɛlɛya min bɛ o kan o la an bɛ dugawu de kɛ o ye cogo min na u ka se ka o yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ o degun ani o gɛlɛya kɔnɔna na bawo ko a ma nɔgɔ an bɛ dugawu de kɛ ala ka sugu ja ka waati na an baarakɛ ɲɔgɔn Burkina Faso Aruna Ba ani Lasini Sidibe k'o fo k'o waleɲuman dɔn o la ni o kɛra an bɛ segin ka na faso Maliba kɔnɔna na an bɛ don kɛnɛya ko buna kun kan kalo min ni an bɛ a la o de ye octobre ye n'i ko octobre a dɔw la maaw hakili bɛ jigin fɛn dɔ la o de ye octobre rose ye octobre rose ye mun ye a dɔw la o bɛ baara dɔw de boloda ka kɛ kɛlɛ fari dali ye ka ɲɛsin bon dɔw ma n'o ko ma ko cancer donc sin bon ani wolonugu da bon cancer du sein ani cancer de col de l'utérus olu ye bana jugumanbaw ye minnu b'a la ka degun lase maaw ma o la i b'a ye k'a fɔ ni a kalo kɔni jɔra lamagamɔgɔw de bɛ kɛ fan caman fɛ cogoya caman na walasa ka se ka mɔgɔw lafaamuya bana ye ani a kɔlɔlɔw la ka tila ka laban ka maaw su ka kɛ yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ kan o bɛ dépistage ko fɔ cogo min na bamananw ka kuma don n'i ka bana feere e bɛ bɛn ni a sanbaga ye nka n'i y'a dogo a dɔw la a furakɛ man di o siratigɛ ni kalo in kɔni jɔra ka ban baara caman de bɛ boloda o la an ka docteur maison docteur Kudji Tata Touré a ye an sama min na fɔlɔ an bɛ ɲɛmada a fɔlɔ fɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka segin ka na ka filanan fana da o kan. A laɲini ye min ye pour que an balimakɛw n'an balimamuso ye voilà ne b'a fɛ ka tasi bila fɔlɔ an ka partenaires ye minnu bɛ na san o san u bɛ na an sɛgɛrɛ an bɛ ni tagamaba in kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye ASMAG ye o ye Solidaris ye o ye Challenger ye et puis les combattantes c'est-à-dire muso minnu b'a la ka cɛsirilen don kosɛbɛ nin bana kɛlɛli la parce que a caman fana ye bana garisigɛ tun kɛra a bana in ye donc olu fana cɛsirilen don kosɛbɛ ka mɔgɔ kunnafoni a bana in a kɛlɛ cogo ani a kunbɛli cogo b'o fɛngɛ donc o de ye an ka laɲini ye bon an b'a la ka kɛ farikolo ɲɛnajɛ de la tagama donc an bɛ tagama o ye fɛnba ye mais an bɛ taama ni message an bɛ ci min b'a fɛ ka bila an b'a fɛ ka kunnafoni min di an b'a fɛ ka mɔgɔw ka dɔnniya ko nin bana in bana juguba de don et puis bana in a tɛ muso dɔrɔn minɛ a bɛ cɛ fana minɛ sinbon bɛ cɛ fana minɛ mais muso ta de ka ca kosɛbɛ donc bana in donnen don kosɛbɛ bana jugu fana de don donc o de kama an bɛ mɔgɔ bɛɛ wele muso b'a la cɛw b'a la an bɛ tagama an tɛmɛ yɔrɔ yɔrɔ mɔgɔ b'a dɔn mun don bi ye octobre rose ye octobre rose o de ye taamasiyɛn min b'a jira ko an b'a la ka musow ka nin bana in ni cɛw ka nin bana in kunnafoni bana bɛ cogo min na a sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ cogo min na a furakɛli bɛ kɛ cogo min na a ye dɔgɔtɛriw wele u bɛ na olu fana b'u taa fɔ pour que vraiment nin bana bɛ se ka kɛlɛ cogo min na donc san o san an b'o kɛ n t'an sen fɔlɔ ye mɔgɔ bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ cogo min na mɔgɔ bɛ se ka kɛnɛya ka mɛn ni kɛnɛya ye ka siba sɔrɔ ni kɛnɛya ye ka si ɲuman sɔrɔ o ye ka farikolo ɲɔgɔn de o de ye sport ye farikolo ɲɛnajɛ de o ye donc an bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ ka mɔgɔw kunnafoni nin bana in donc octobre nin kalo octobre san o san o de bɛ kɛ ka nin bana in ɲɛfɔ a bɛ kɛ cogo min na donc o ye o octobre rose de donc an b'o o hukumu de kɔnɔ. Ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ ka taama madama ni i wɔsira a dɔw la a bɛ kɛ sababu ka bɔ ni banakisɛw caman ye e farikolo la i n'a fɔ a yɛrɛ fɔ cogo min na a dɔw fana ye cikan de don ni o ye message ye donc ka se ka mɔgɔw la sensibiliser ka ɲɛfɔliw kɛ mɔgɔw ye ka yira k'a fɔ bana min don a bɛ cɛw minɛ a bɛ musow minɛ nka musow de ta ka ca ni maaw ladɔnniyala o la e kan ka fɛn min kɛ maa sɔminen o de ye suba ye n'i y'a dɔn k'a fɔ i kan ka se ka kɛ cogo min na ka se ka yɛrɛ tanga kɛ kisi donc ko in dabɔ kun ye o de ye siratigɛ la o ye nin taama in labɛn cɛw ni musow walasa ka se ka hali bi minnu ma a faamuya walima minnu tɛ a dɔn ni ka ɲɛfɔli kɛ olu ye bana in kan san o san a bɛ kɛ sababu ka degun lase maa hakɛ min ma diɲɛ buna kun kan olu de ka ca cɛlakaw ni musolakaw mais a bɛ segin a kan a ka ca musola kunda ka tɛmɛ cɛ kan min bɛ tali kɛ cancer de sein la m'a ye fo ka se cancer de col de l'utérus ma donc o la nin baara in boloda la an bɛ to hali bi
ani autorose maw min be tari ke nyefoli do kera banai a frake chukula donc kinatira mo do fe kenen singa wala min sura wala kasiga hakina doni di flavor temani musumama a frake chukula nene aw anga doni lage wala kokura kasoro kasigana. Oui, c'est bon, il y a une chimiothérapie. Cancer du sein, en général, chaque 3 semaines. C'est-à-dire, nous avons pendant 6 mois minimum, nous avons donc, il y a un Moussara ou Befaragnola, à peu près 100 000 à 150 000 dollars par séance. Ça veut dire que par mois, en mounoufflé, peut-être 3 mois, on a un fouchi. Wataya na fe no asoro ibake she killing kataka na forogo dokun saba kika wa bisaba bo serum killing kama pendant 6 mois ou bien des fois pendant 1 mois 1 an a c'était mo chamai ota fura da ko fait opération kawake radiothérapie kawake ay gele am fo radiothérapie la mo chamante se ga soro malla parce que cancer du sein doron furate cancer beredo donc mo beta aranke des fois 3 mois ou ta soro donc ni ko ku beta ko ka malla ni asoro fudo gouvernement o kawai mais ni beta ko ka ali dakaranke refe walma Abidjan traitement imbe pendant 1 mois ali fele so doron 1 700 000. Donc logement tout là et déplacement ni morbidaï ka oluchito là. Donc tout ça pour dire que cancer fura kelika gele mo kelentesi état ba on deme doni ka to ka chimio fura sangana san kono mais depuis 2012 on m'a budget voté on m'a budget amélioré. Donc fura kele munumbe ça il y a plus de 10 ans Banabarato Hakayami au Kélé Nebega Sangana Dama alors que Banabarato Chara. Donc ce qui fait qu'au bout de 3 mois sur l'année, il va se refaire Bana. Donc Banabarato Kanga Saouire a été amoula à Kouragele. Ah, Chara là. À Kouragele. Na folo ate amola boyera foto komena na musara mi yera foto do a mimi mfuye adola ni blawate mami mbulu donc wata c'était au yede ola mi yeni bla jeni framin kan katmani frabla jenika odey ni kona ka siga erela wala ma ka kon kata yere segele bara wundu ni obe dépistage kofo dépistage précoce ni okera docteur ka elage ka donc afo a bana mbila wala ma atila ni odona a donc mana obe ke sababu kasiga frakele fana ko ke akekmana ka frakele ke kanya nani e sigi fa banana na sigi yoro soro e farikolo la ka dangar ela e ba ye ka fo ni wula wati bamono ka kuma do ko ne kele sere soforo kuna muruba yasa o donko o debe doya ola o le ba ye ka fo adola abegela ko sebe albi amen wele minda e bela jeneye chew fara musoka cancer abe chemina abe musomne surtout cancer de sein ola e kaloni ni o kone auto ruzido abara ola mawala konnana o be nyefulu chama de ke mawyi ala e ka kon kata lage o de nyonte ni aye ka fo ko ngawuli o da ko fsani sengadi o medele ko fo ngakuma chama na ni manya femi ngon keliko ni kona kake sa atakuma o de akuru wati ngana funa adola abe mega shora nyon fam o de la ka kon kata yere sega dike dépistage précoce no okera obisika ke sababu kasiga enin kishi ni ayere fo bana kumala ka do obi frakalu tu ola sega sababu kasika bana ada sirala wala alibi ameto jëm kan kon nana e Sherifa TV flaba tene muso afolo ko fe flame do critique la moko ka yafuma bala gunka no obe anga rubrique judiciaire ko fo ni ataka rega ola anga barakenyo basina suntra ani aka mawolendo oye boruke yafuma bala kodo kunga mi mbesi yake sababu kanene awgadele nafa ba unyefo le baraka ke afe uka chagayoroka ola komi mate konane kashikan la dege kasigile to irila ameta technician fanfe min so la basina suntrane aka mawele yoro nene aw anga jia ko lage ka cour d'appel cour d'assises spéciale sur donc cour d'assises banigo antara cour d'appel la ka ini greffier en chef fait kiri min kera ni a décision boleno aka ulu di ama anga barake damle ni ulu
donc olu ye grossi 12 de di an ma o grossi 12 la an ye a jateminɛ condamnation minnu b'a kɔnɔ mɔgɔw minnu dagina k'u ka nafolo sara eta ye an ye olu fara ɲɔgɔn kan o bɛ taa bɛn miliyari 58 a n'a kunkanfɛn na donc o miliyari 58 n'a kunkanfɛ an kan ka wulikajɔ kɛ ka se ka olu sɔrɔ k'o ladon jamana ka kɛsu kɔnɔna la minnu condamnera k'a fɔ k'u ka dommage intérêt sara eta ye ani cakɛda minnu eta ka cakɛda minnu kun bɛ kiiri la a wagati la o bɛ taa miliyari 2 ani miliyɔn 200 ni 44 bisaba ani naani ɲɔgɔnna la an kɔni min fɔra a kiiri senfɛ cour d'assises spéciale min fɛ o ye miliyɔn 50 ye o de kan ka sara donc cour d'appel greffier en chef ye ninnu di an ma an ni huissier bɛ ka nin baara kɛ an fana ye nin grossi ninnu tila huissier damadɔ ni ɲɔgɔn cɛ olu fana k'u ka baara kɛ an bɛ o jaabiw b'a kɔnɔ huissier bɛ taga notification kɛ k'a fɔ karisa jugera i kiirila session spéciale senfɛ a fɔra i ka nin sara an bɛ nin délai d'i ma i ka wari sara pendant que an bɛ k'a tigi don kaso la a ka wari sara n'a a tigi tɛ ka se ka wari sara an bɛ enquête dayɛlɛ a kɔ nafolomafɛn min mana ye a kɔ o la sisan an b'o minɛ k'o bila a fɔra a kan ka wari min sara donc sariya kɛlen don ka nin pouvoir de di an ma fɔlɔ an bɛ an jigi sɛmɛ huissier la olu ka an dɛmɛ a baara la ni huissier dɛsɛra tuma min na sariya kɛlen don ka mun fana boloda an bɛ tɛmɛ o sira fɛ État ka dɔrɔmɛ kelen mana kɛ mɔgɔ fɛn fɛn bolo k'i de condamnera n'i yera i bɛ dugukolo min kan Mali kɔnɔna la yan jamana y'an yamaruya an ka taa jamana ka hakɛ nɔfɛ confiscation sans condamnation pénale ça veut dire quoi ni plainte donna i kan k'i sɛgɛsɛgɛliw daminɛra donc o furancɛ kɔnɔna la i sara walima i bolila walima i taara k'i ka nafolomafɛnw i y'o abandonné donc enquêteurs b'o fɛn ninnu lasago k'a bila procureur ka minɛn kɔnɔ hukumu kɔnɔna la procureur bɛ taa tribunal ɲɛ kɔnɔna la k'a fɔ nin tigilamɔgɔ a tun tɛ se ka nin nafolomafɛnw sɔrɔ ni sariya sɔsɔli baaraw tɛ yuruguyurugu n'a a ɲɔgɔnna fɛnw donc o sira fɛ tribunal bɛ procureur yamaruya ka confiscation ordonné a tigi ma confiscation an fɛ yan ni condamné la de i ka fɛn bɛ condamné mais a tigi tɛ a ma condamné c'est pour cela procureur bɛ taa tribunal ɲɛ kɔnɔna la tribunal bɛ insister procureur ka preuve olu kan ka confiscation ordonné o fɛn nasina ninnu a bɛ bila jamana ka minɛn kɔnɔ o ye fɛn dɔ de ye min b'a jira k'a fɔ an ye fɛɛrɛw de tigɛ k'a don code pénal ni code de procédure pénale kɔnɔ yuruguyurugu kɛlɛli la échappatoire kana kɛ yuruguyurugu kɛbagaw la da bɛ sɔgɔra n'i y'a don dɔrɔn i b'a bɔ a baara tɔ bɛ baarakɛlaw de bolo sisan jamana y'a ka baara kɛ ka an yamaruya an ka code pénal waleya juges enquêteurs baara bɛ olu de bolo sisan kabini identification na fo saisie la fo ka taa se confiscation na a bɛɛ ye ninnu fila de donc a ɲinini min fɛ u k'u jɔ jɔyɔrɔ la ka baara kɛ a kɛcogo la yuruguyurugu kɛlɛli la o yuruguyurugu kɛlɛli kɔnɔna na an bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka fara ɲɔgɔn kan k'an seko kɛ o la n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen jɛ don maa kelen ka na ka na o kɛ lemuruba ye ka bɛn a yɛrɛ d'a ma k'o bisi a yɛrɛ ye anw tɔw yafuma b'a la an ye wayɛlɛ ɲɛna i b'a ye k'a fɔ dɔw la o tɛ bɛn o siratigɛ la a y'a fɔ cogo min na yuruguyurugu kɔni kɛlɛli kɔni na n bɛ min kɔni fɔ ye nin waati laban in na an bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ mɛ kiiri tigilamaga ye an bɛɛ lajɛlen kɛ mɛ sɔrɔsi ye an bɛɛ kɛ mɛ polisi ye walasa ka se ka kɛwale kɔrɔ minnu kun bɛ kɛ ka caya maa caman fɛ ka se ka maa caman ka hakɛ ka o kumaniya olu mɔ ka bɛn e yɛrɛ ye ka kɛ lemuruba ye ka bɛn e da ma cogo min na olu kɛwalew bɛ se ka a dabila cogo min na dan bɛ se ka siri olu kɛwalew la parce que n'an ko ko Mali kura donc fa an ka yafuma b'a la jɛ ka fara ɲɔgɔn kan baara minnu fana bɛ yen ni olu bɛ se ka kɛ sababu ka anw bɔ fɛn kɔrɔw kɔnɔna na ka taa ni anw ye fɛn kuraw la ni o bɛ tali kɛ madama yuruguyurugu kɛlɛ la ka bɔ an cɛ ma an bɛɛ lajɛlen ka kɛ o kɛbaa ye donc o de siratigɛ la i b'a ye k'a fɔ nin waati in na bɛɛ lajɛlen kan ka fara jamana ɲɛmaaw kan cogo min na kɛlɛ min ni a kɔni fari daminɛ o fɛ walasa ka se ka dunko juguya maa kelen de ka ala minɛ k'i dabiri walifɛnw na jamana ka fɛnw na jamana ka forobafɛnw na i kelen k'i dabiri o la k'o dun k'o ban ten ka se ko fɛn ma kɛ a dɔw la i b'a ye k'a fɔ n bɛ min fɔ i ye kuma se mɛ an ka bɔ o kɔnɔ ka an ka foroba nafolo ta k'o dun ka tila ka sigi anw cɛ la
a memi mfoye o seme dabla ite sade udo sigati ala ongone am jome ankele gesenka nangone somna maamala furuba tar bibulu ki bala kudu o iga sigini ireyi wele kone anuda ona sigati ala me basna sundra fo anaka ma welelo ufana bato anga clip du jour flana awa wurume ana doni nyamada ofe kasura kana yaf mabala conseil du guide la nga jemga kunje ada alaka midiri ko de former sigi aka setigi ala de bise abekoro ni dente mami bulu o te yafma bala adola o tigi noyi o farame setigi ala de ka la jarabula o la ame do de ke denko kumba ani ahambe maamana furu muso alaka anoya o bela jini furuke munu fana be dengo hambe o la dare masaka dem barka man noya ani o bela jini ka donga fo fe bela jini o dale masaka la tigade o de fana ba to amita conseil du guide la anga choroba nyuma aleka conseil ka soroka bi jemka ngo kuche kela ka ke a jenyane kalo woro ka bo la kana ke kalo nani sidna umar de bi teme sufe dondola muso do be ka khafo ako wallahi nene bonyana nyana fi faralaka Allahu akbar konga ni ala nyesranya ni dambete akotande Allahu akbar ko ni ala nyesranya ni dambete kwa aleka li fangele kumbi mangabo Allahu akbar abani Allahu akbar ko nene bonyana nyana fi janyana mais ni ala nyesranya ni dambe nyesranya te ne ka li fangele kubi mangabo Umar tulobo foka la musofe Umar ko galera Umar de soro la ka muso ko dona o fara nyonga ko muso bi se ka munyu che koro muso demse bi se ka munyu che koro hake juli Allahu akbar
u ko bon muso kɔni bɛ se ka sabali muso ɲuman ka sɔrɔ I ma deku ko a jɛɲanen ye kalo 6 ye dɛ dɔw ko kalo 4 Umaru ko bon ni taara ni kɛlɛdenw ye kɛlɛyɔrɔ la n t'o kɛ n'u ye u bɛ n'u musow fɛ yen yanni li fankelen ka mankan bɔ Manil Fars Manil Muhi Manil Nasir Manil Kefi Manil Wahab Manil Wadud Wahid Allah Dufana ke sababu ka dasigi bi ejemukana ka ofo ka wani madot maliko na ani maliko ka amunu musigi meka nyama da shirifa tefe ja kan so fesu madone jemuka ni be dasigi dogokun jemukana bawo biye ala musaye jemuka ye tene ka tabla ala musaye la 10h 11h serebe ke ninga ka beni 23h30 ka tabla 0h30 la ka obla jene fo to ne ajamuna maliko na ani maliko ka fonela manka juwa ya na nela mabashi ka fio e dogokun were amenyon sura la ama fo ala ka ofara anshika alaka hera kanye alaka bamba babasigi kabe ani kila na kono madama alaka jinya bla jene basigi aka me do ko ngene la sonama ne tezarade ka kenya ani lafiya sabati bela jere farkolo la akadi ko jugu nebia geran barobe nyaga wa bela jere nyeda be wala wala nu ye lemin kabantoron bela jere men nisodia niko John Starire Mais aura kumara chansa ne de stari ne kadi wa me duminu timia ne de lezara ye ne kadi demisanu ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛtɛ k'aw to ne minina a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne kadi demisanu ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn ne ka di ani jumɛn ne bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de stari Maiko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye